an lamɛn bagaw filɛbagaw n'o kɔnbɔ on yantuma bi tɛnɛ jouer kalo tile 14 sanba filɛ mugan duuru aw bisimila DMS TV kunnafoni kɛnɛ kan hakilila jigila aw bɛ se ka dɛmɛ n'an ka jɔ kanu n'u jarili ani ka hakilina de hakilina jɔyɔrɔ la bonyaani karama yɛrɛ kɔnɔna la bakuruba la kunnafoni min b'an bolo k'o da kulo kɔ dɔ bɛ tali kɛ juma tɛmɛnen jouer kalo tile 11 sanba filɛ mugan duuru AES jamana ɲɛmɔgɔ n'o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Mali Burkina Faso Niger olu yɛrɛ kɔni ye l'autorité de lutte pour groupement n'o yɛrɛ kɔni ALG o yɛrɛ kɔni session ordinaire ta ko segin yɛrɛ baaraw yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ baaraw bɛɛ kɔni tɛmɛna video conférence dɔ yɛrɛ kɔni fɛ o yɛrɛ kɔni kun kelen don an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o yɛrɛ kɔni son excellence le général d'armée Assimi Goïta ani a baarakɛɲɔgɔn n'o dɔ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Ibrahima Traoré n'o yɛrɛ kɔni Burkina Faso jamana kuntigi ani Niger jamana ɲɛmɔgɔ n'o yɛrɛ kɔni Abdraman Chani o yɛrɛ kɔni kun kelen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni video conférence yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ni session ordinaire yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan u ye dari bolila fɛn caman kan min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko ka ALG n'o yɛrɛ kɔni l'autorité de lutte pour groupement k'o yɛrɛ kɔni yɛlɛma k'o kɛ agence d'exécutif de développement ni video conférence yɛrɛ kɔni sifiw da bolila fɛn caman kan n'o yɛrɛ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ALG n'o yɛrɛ kɔni l'autorité de lutte pour groupement k'o yɛrɛ kɔni yɛlɛma k'o kɛ agence d'exécutif de développement ye walasa AES jamana yɛrɛ bɛɛ kɔni bɛ se ka nafa sɔrɔ ni agence kofɔlen yɛrɛ la ani fana u da sera AES jamana fintigiw yɛrɛ kɔni ka monter en puissance yɛrɛ kɔni ma CCB kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasali min yɛrɛ kɔni bɛ Balamusa Keyita an ka ministre min yɛrɛ kɔni ka baara ɲɛsinnen don an ka tungarankew kungo ma n'o yɛrɛ kɔni Musa Ataya ale yɛrɛ kɔni forumba min yɛrɛ kɔni ka kan fɛ yan nɔ jouer kalo tile 17 ka taa bila jouer kalo tile 19 sanba filɛ mugan duuru yɛrɛ kɔnɔna to yɛrɛ kɔnɔna la o baara yɛrɛ kɔni lancement yɛrɛ bɛɛ kɔni kɛ ni salle kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko ni forumba min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ an ka tungarankew yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ko nin y'o baara yɛrɛ kɔni ta ko fɔlɔ ye tantogo la o de hukumu kɔnɔna la o kɛlen don ka nin baara in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ n'an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o yɛrɛ kɔni son excellence le général d'armée Assimi Goïta o yɛrɛ kɔni tɔgɔ la sibiri tɛmɛnen jouer kalo tile 12 sanba filɛ mugan duuru an ka ministre min yɛrɛ kɔni ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma n'o yɛrɛ kɔni colonel Assane Bajalo ale yɛrɛ kɔni taara ka taa mɔptikaw fɛ yen nɔ olu ka dɔgɔtɔrɔso kura yɛrɛ kɔni baara dayɛlɛ ale yɛrɛ kɔni kɛ ka kɛɲɛ ni an ka lakɔlidenw yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ n'u ka diplôme sɔrɔlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la DEF ekɔlidenw yɛrɛ kɔni o hukumu kɔnɔna la Zenu Akisa Mayiga n'o yɛrɛ kɔni ye centre d'examen de concours o yɛrɛ kɔni directeur ale yɛrɛ kɔni ye lettre dɔ yɛrɛ kɔni ci an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma ka ɲini u fɛ k'o yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ kɔni bɛɛ tigɛ walasa yɛrɛ kɔni denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ka diplôme yɛrɛ kɔni ka imprimer cap yɛrɛ kɔnɔna la semaine fila résultat yɛrɛ kɔni bɔlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ walasa denmisɛnninw yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na Donald Trump n'o yɛrɛ kɔni ye l'Amérique jamana kuntigi ale yɛrɛ kɔni kun y'a ɲini Nigeria jamana kuntigi yɛrɛ kɔni fɛ ko yɛrɛ kɔni ka Venezuela jamanadenw yɛrɛ kɔni kun sigilen bɛ l'Amérique jamana kan ni l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni y'a ɲini u fɛ ko yɛrɛ kɔni ka bɔ u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko k'olu bisimila a fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna la Nigeria jamana kuntigi yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni tɛ se ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bisimila a fɛ yen nɔ ne kunnafoniyaw de b'an bolo an bɛna min yɛrɛ kɔni walawala ye bi don kibaru yɛrɛ kɔni kɔnɔna la juma tɛmɛnen jouer kalo tile 11 sanba filɛ mugan duuru AES jamana n'o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Mali Burkina Faso ani Niger olu jamana kuntigiw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye video conférence dɔ yɛrɛ kɛnɛ kan min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta a n'a baarakɛɲɔgɔn n'o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ capitaine Ibrahima Traoré ani Abdraman Chani n'o yɛrɛ kɔni ye Niger jamana kuntigi ni video audiovisuel yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan u da sera fɛn caman ma n'o yɛrɛ dɔw bɛ tali kɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni sebaya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ banbagaci wale maaw kan ani fana k'u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka ani ALG n'o yɛrɛ kɔni l'autorité lutte pour groupement k'o yɛrɛ kɔni yɛlɛma ka kɛ agence de développement de l'AES yɛrɛ kɔni ye n'o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu AES jamana yɛrɛ bɛɛ kɔni bɛna nafa sɔrɔ ni agence kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o de hukumu kɔnɔna la o y'a ɲini k'a fɔ o y'a yira k'a fɔ ko ni agence kofɔlen yɛrɛ kɔni siège ba yɛrɛ kɔni bɛna ta kɛ Ouagadougou n'o yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso capitale yɛrɛ kɔni ye wa k'u yɛrɛ kɔni bɛna administrateur provisoire dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan min yɛrɛ kɔni bɛna fɛɛrɛ kɛ transition baara yɛrɛ kɔni ta ko fɔlɔ yɛrɛ baara yɛrɛ kɔni jateminɛ ani fana u kɔni hakilila min yɛrɛ kɔni ta ni wagati yɛrɛ kɔni kɔnɔna la k'olu yɛrɛ kɔni yɛlɛmali baara yɛrɛ kɔni kɛ wa o y'a yira k'a fɔ ko décembre kalo tile 31 sanba filɛ mugan duuru yɛrɛ kɔni natɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko baaraba min yɛrɛ kɔni taara k'olu yɛrɛ kɔni o baara yɛrɛmali yɛrɛ kɔni o laban yɛrɛ bɛɛ kɔni kɛ o don yɛrɛ o de hukumu kɔnɔna la an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o yɛrɛ kɔni son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ y'a k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye n'u tɛna se ka structure wɛrɛ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ n'o yɛrɛ kɔni bɛna ni dépense ba wɛrɛ ye wa ko nin yɛlɛma yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ko ka laɲini kɔni ka AES taɲɛ min yɛrɛ kɔni sigi sen kan k'o yɛrɛ kɔni
kɔni sabati wa ni appel yɛrɛ kɔni senfɛ u yɛrɛ kɔni ye proposition dɔ yɛrɛ kɔni kɛ n'o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ministre kofɔlen min yɛrɛ kɔni kan ka ni yɛlɛma ni yɛrɛ baara yɛrɛ kɔni kolomu kari k'olu yɛrɛ kɔni sigi sen kan ani ARG architecture institutionnelle yɛrɛ kɔni k'u bɛɛ sigi sen kan o de hukumu kɔnɔna la AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ n'o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ani capitaine Ibrahima Traoré n'o yɛrɛ kɔni Burkina jamana kuntigi ani Abdraman Chani n'o yɛrɛ kɔni Niger jamana kuntigi olu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni labɛnnen don walasa AES jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya cogo min na ani yɛrɛ kɔni bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na ko de hukumu kɔnɔna la o kelen don ka ni yɛlɛmaba in yɛrɛ kɔni boloda walasa yɛrɛ kɔni l'autorité de lutte pour Gurumba n'o yɛrɛ kɔni ARG o jamanadenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya ani kani ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don ani cɛsiri yɛrɛ kɔni kɛ walasa yɛrɛ kɔni ni baara kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi sen ma ka bɛn a wagati yɛrɛ kɔni ye ka kɛ ni an ka Mali tunkarankew yɛrɛ kɔni ka forum ba min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ juillet kalo tile 17 ka taa bila juillet kalo tile 19 san 2025 yɛrɛ natɔ yɛrɛ kɔnɔna la n'o yɛrɛ kɔni o baara tako fɔlɔ min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ an fɛ yan nɔ o de hukumu kɔnɔna la an ka ministre min yɛrɛ kɔni ka baara ɲɛsinnen don jamanaden min yɛrɛ kɔni sigilen bɛ kɔ kan n'o yɛrɛ kɔni Musa Agatayɛri ale yɛrɛ n'a jɛɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Royaume-Uni lasigiden min yɛrɛ kɔni b'an fɛ yan nɔ ani an ka maliden min yɛrɛ kɔni sigilen bɛ kɔ kan olu yɛrɛ kɔni ka représentant ani chambre commerciale yɛrɛ kɔni ma ani mɔgɔ camanba yɛrɛ kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan nin dun kofɔlen yɛrɛ kɔni na ani maaba caman yɛrɛ kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan an ka ministre min yɛrɛ kɔni ka baara ɲɛsinnen don maliden min yɛrɛ kɔni sigilen bɛ kɔ kan Musa Agatayɛri ale yɛrɛ kɔni nin baara kofɔlen yɛrɛ kɔni lasuma yɛrɛ kɔni kɛ CSB kɔnɔna la Sali Balamusa Keyita yɛrɛ kɔni kɔnɔna la alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 10 san 2025 yɛrɛ kɔni tɛmɛnen na o de hukumu kɔnɔna la Musa Agatayɛri ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ maliden fɛn fɛn sigilen bɛ kɔ kan k'olu yɛrɛ kɔni fo u ka cɛsiri ani faso kanu yɛrɛ kɔni na ko bawo ko jamana tunkarankew yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔba yɛrɛ kɔni bɛ jamana jɔli la ani jamana taɲɛ yɛrɛ kɔni na sɔrɔko sira fɛ ani sira caman wɛrɛ yɛrɛ kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko nin forum kofɔlen in k'u yɛrɛ kɔni tɛna kɛ ɲɔgɔn ye gansan ye k'u yɛrɛ kɔni bɛna fɛɛrɛ kɛ ka nin kɛ événement ba ye o événement min yɛrɛ kɔni ni mɔgɔ yɛrɛ kɔni hakili bɛ to a la an ka ministre n'o yɛrɛ kɔni Musa Agatayɛri ale yɛrɛ kɔni ka discours kɔfɛ malien min yɛrɛ kɔni sigilen bɛ kɔ kan olu yɛrɛ kɔni ka coordinateur n'o yɛrɛ kɔni ye Habib Sila ale kuma ta ka yira k'a fɔ ko diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko jamana 77 yɛrɛ kɔni faralen bɛ ɲɔgɔn kan maliden minnu kɔni sigilen bɛ nin jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la k'olu bɛɛ yɛrɛ kɔni bɛna ye nin forum kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ko wa k'olu yɛrɛ kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa yɛrɛ kɔni jamanaden tɔ min yɛrɛ kɔni bɛ jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu bɛ se ka bɔ nin forum ba yɛrɛ kɔni kalama cogo min na ani fana ka olu yɛrɛ kɔni wele bɛɛ kana participer ni forum kofɔlen yɛrɛ kɛnɛ kan o de hukumu kɔnɔna la organisation internationale des immigrants olu ka coordinateur ba ale y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fo u ka cɛsiri la k'ani fana depuis san 2024 yɛrɛ kɔni tɛmɛnen ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kɛlen don k'u cɛsiri k'u dɛmɛ ko kabi san 2024 yɛrɛ kɔni tɛmɛnen k'an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka parcelle solide yɛrɛ kɔni labɛn jamana tunkarankew ani jamana yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ kɔni kɛlen don k'an ka tunkarankew yɛrɛ kɔni ka invitation yɛrɛ kɔni nɔgɔya entrepreneuriat sira ani yɛrɛ kɔni ka mago yɛrɛ kɔni sira yɛrɛ kɔni fɛ n'o yɛrɛ kɔni kɛra Banque africaine de développement o yɛrɛ kɔni ka bolodi ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni fɛ et la commission de l'union africaine o yɛrɛ kɔni ka bolodi ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni fɛ ko nin baara yɛrɛ kɔni bɛ bila minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ walasa k'an ka tunkarankew yɛrɛ kɔni dɛmɛ o bɛ se k'u ka laɲini yɛrɛ kɔni sabati nɔgɔya yɛrɛ kɔni na cogo min na ko de hukumu kɔnɔna la forum ba min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ juillet kalo tile 17 ka taa bila juillet kalo tile 19 yɛrɛ natɔ yɛrɛ kɔnɔna la k'olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka o babu yɛrɛ kɔni ta ka kɛ l'investigation ani yɛlɛmali k'u ka dɔnko yɛrɛ kɔni yɛlɛma ani muso ni sifinnakaw yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛɛ jamana jɔli yɛrɛ kɔni na k'o de hukumu kɔnɔna la o fana kɛlen don ka exposé dɔ yɛrɛ kɔni bila sen kan ani fana ko wa ko bɛɛ kɔfɛ k'u bɛn'u ka produit an'u ka seko an'u ka dɔnniya yɛrɛ kɔni yira jama minnu bɛna taa nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ko wa ko bɛɛ kɔfɛ nɔ k'an ka tunkaranke min yɛrɛ kɔni bɛ entrepreneuriat yɛrɛ kɔni kɔnɔ la a networking k'olu yɛrɛ bɛɛ kɔni bɛna ye nin kɛnɛ kɔfɔlen yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan walasa ka kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni sinsin ani partenariat yɛrɛ an ka ministre n'o yɛrɛ kɔni ye Musa Agatayɛri ale yɛrɛ kɔni ye message yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni bɔra jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan n'olu yɛrɛ kɔni tunkaradenw ye ko wa k'ale yɛrɛ kɔni b'a ɲini olu yɛrɛ kɔni ko n'olu yɛrɛ kɔni ye dɔnniya sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔ kan k'olu yɛrɛ fana kana participer ni forum kofɔlen yɛrɛ kɔni na ani walasa k'u ka dɔnniya yɛrɛ ani ka seko yɛrɛ kɔni yira jamanaden tɔw la cogo min na ani fana k'u ka dɔnko ani u ka seko yɛrɛ kɔni bila jamana yɛrɛ kɔni bolo yɛrɛ kɔni kan an ka ministre yɛrɛ kɔni y'a fɔ tancogo la kuma kuncɛ kuma la Musa Agatayɛri ale y'a yira kanu k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɛ an ka maliden minnu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ kɔ kan n'o yɛrɛ kɛra n'olu yɛrɛ kɔni y'an ka tunkaradenw ye k'olu kɔni ko fo ka ni hakilina kofɔlen yɛrɛ kɔni ta la ko wa k'a b'a yira u la k'u jɔyɔrɔba yɛrɛ kɔni fana bɛ jamana jɔli la wa k'a b'a ɲini an ka presse maaw fɛ n'olu yɛrɛ fana ye an ka kunnafonidilaw ye k'olu yɛrɛ kɔni ka nin kuma in yɛrɛ kɔni jɛnsɛn kosɛbɛ walasa an ka maliden minnu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ kɔ kan olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka na fara u kan cogo min na ko bawo ko n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko an yɛrɛ kɔni bɛ se ka yɛlɛmali yɛrɛ
konke ko balsa ko tungara ko yɛrɛ kɔni moteur ba mi yɛrɛ kɔni bɛ kelen ka développement yɛrɛ sabati o okumu kɔnɔna la an b'a fɔ kan ka tungara ko yɛrɛ ko nu cɛw ni hakilila yɛrɛ kɔnta ko wa kama ɲina jamanaden tɔ minnu kɔni fana sigilen bɛ jamana kɔ kan n'o de yɛrɛ kɔni tɛ ni wale yɛrɛ kɔni kalama k'u bɛɛ ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni forum kofɔlen yɛrɛ kɛnɛ min yɛrɛ baara yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ juillet kalo tile 17 ka taa bila juillet kalo tile 19 san 2025 yɛrɛ kɔni natɔ la sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 12 san 2025 an ka ministre min yɛrɛ kɔni ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma n'o de kɔni ye colonel Asan Bajalo ale yɛrɛ kɔni taara ka taa mɔbitikaw fɛ ka taa centrale solaire yɛrɛ kɔni dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛli la min yɛrɛ kɔni bɛ hôpital Sommier Dolo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mɔbitikaw fɛ yen nɔ ni kɛnɛ yɛrɛ kɔni ka an ka ministre yɛrɛ kelen yɛrɛ kɔni kun tɛ ani an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni ka conseil spécial yɛrɛ de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don président ka œuvre sociale yɛrɛ ko yɛrɛ kɔni ma wa ani orange délégation dɔ yɛrɛ kɔni fana kun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o yɛrɛ kɔni ni événement ba yɛrɛ kɔni partenaire ye o de hukumu kɔnɔna la an yɛrɛ kɔni b'an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni fo ni hakilila in yɛrɛ la wa an b'a fɔ mɔbitikaw yɛrɛ kɔni fana ye ko ni dɛmɛba min yɛrɛ kɔni don ninnu filɛ ma ani baarakɛminɛba min yɛrɛ kɔni dir'u ma k'u ka baara ka n'a ye k'u ko hakili to la wa k'u ka minɛcogo yɛrɛ kɔni ɲa juma tɛmɛnen juillet kalo tile 11 san 2025 Jeune Agisa Maïga n'o yɛrɛ kɔni an ka centre d'examen et concours yɛrɛ kɔni directeur ale yɛrɛ kɔni lettre kofɔlen dɔ yɛrɛ kɔni ci an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma ko ka kɛ ni retard yɛrɛ kɔni bɛ ta an ka écoledenw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka DEF diplôme yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'ale yɛrɛ kɔni b'a ɲini u fɛ ko u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ sigi sen kan walasa diplôme kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka imprimer capo yɛrɛ kɔnɔna la ko ɲɔgɔn filɛ résultat bɔlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ walasa an ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogo min na k'u ka diplôme yɛrɛ kɔni fana sɔrɔ wa ko ni hakilina yɛrɛ kɔni bɛna kɛ kunnafoni dumanba ye ka ɲɛsin an ka DEF écoledenw yɛrɛ kɔni ma n'o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu u ma u tɛna se ka demande yɛrɛ kɔni sɛbɛn bilen wa fana u tɛna musaka yɛrɛ kɔni bɔ bilen walasa k'u ka diplôme yɛrɛ kɔni fana sɔrɔ ko wa ko écoleden minnu yɛrɛ kɔni régulier DEF examen yɛrɛ kɔni da k'olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'u tugu u ka diplôme yɛrɛ kɔni minɛ u ka école la mɔgɔ min yɛrɛ kɔni tɛ régulier n'olu ye CL ye k'olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'u ka diplôme yɛrɛ kɔni minɛ capo yɛrɛ kɔni na ko ni hakilina yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya min yɛrɛ kɔni lakɔlidenw yɛrɛ kɔni b'u sɔrɔ u ka diplôme sɔrɔli yɛrɛ kɔni k'u yɛrɛ kɔni ban k'u ka sankɔrɔta yɛrɛ kɔni teliya ani fana k'u ka diplôme yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka sɔrɔ u ma musaka fosi yɛrɛ kɔni bɔ an yɛrɛ kɔni bɛ directeur des examens et concours yɛrɛ kɔni fo ni hakilina in na barisa nin bɛna kɛ kunnafoni ɲɛnama ye ka lafiya yɛrɛ kɔni di an ka écoledenw yɛrɛ kɔni ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se k'u ka diplôme yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogo min na nɛgɛya la ani fana ka sɔrɔ u ma musaka yɛrɛ kɔni bɔ ni kunnafoni ɲɛnama wa ni tare ba ye ni kunnafoni yɛrɛ bɛna taa n'a ye an ka kɔkan kibaru yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan n'o yɛrɛ kɔni bɛna na se Nigériyakaw yɛrɛ kɔni fɛ a bɛ kunɲɔgɔn damadɔni bɔ Donald Trump n'o yɛrɛ kɔni l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni ka jamana kuntigi ale bɛ ka ɲini Nigeria jamana kuntigi yɛrɛ kɔni fɛ ko yɛrɛ kɔni ka Venezuelakaw yɛrɛ kɔni ka tukarankɛw yɛrɛ kɔni bɛ l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni maaw yɛrɛ kɔni fɛ nin waati na ni l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'olu gɛn k'u b'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ko Nigeriakaw yɛrɛ kɔni ko bisimila o de y'a to Nigeria jamana kuntigi ale y'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni tɛna se ka Donald Trump kɔni laɲini yɛrɛ kɔni sabati ko bawo k'ale kɔni tɛ se ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bisimila a ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko wa ko Nigeria yɛrɛ kɔni kelen tɛ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni y'a ɲini jamana wɛrɛ ma wɛrɛ kɔni fɛ n'o yɛrɛ kɔni farafin jamana ma wɛrɛ dɔw ye k'olu yɛrɛ kɔni ka tunkarakɛ n'u yɛrɛ kɔni bisimila o fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Venezuela jamanadenw yɛrɛ wa ko ni hakilina min yɛrɛ kɔni Donald Trump yɛrɛ kɔni ta walasa kɔni ka togoya yɛrɛ kɔni yɛlɛma a bɛ fɛ ka lafiya yɛrɛ kɔni di Europe jamanadenw yɛrɛ kɔni ma ten dɔrɔn ko bawo ko sani jamanadenw yɛrɛ kɔni ka tugu ka jamana kan k'a bɛ fɛ ka olu yɛrɛ kɔni bila ka na farafinna n'o yɛrɛ kɔni ye fantan jamana dɔ yɛrɛ kɔni ye o de hukumu kɔnɔna la Nigeria jamana kuntigi ale y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni tɛ se ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bisimila a fɛ yen nɔ Donald Trump ka nin stratégie yɛrɛ kɔni bɛ bila minɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔ o ye ka Europe jamana yɛrɛ kɔni lafiya ani fana ka tunkarakɛw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni gɛn ka bɔ a ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni kunnafoniya yɛrɛ kun b'an bolo kɔrɔ bi ka da aw tulo kan ani cɛ aw tulo majɔ la n b'a fɔ aw ɲɛna fana k'aw bɛ se k'an dɛmɛ k'an ka jaw yɛrɛ kɔni kanu ani k'u cari ka ni ka hakilina di hakilina jɔyɔrɔ bonya ni karama yɛrɛ kɔnɔna la